بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اجل ñaare abladan ko bu cugudi ko wawsa ikakanama ibakawo awa jamana bi cugudi ya bu tan mena basigile no folo basigile ndo folo yani ni ko ni ji basigile vle awte bashi ba mono ko ji goni akala dayate goni ay jume ji ko akala dayate ka kala ya kabla aka ji kala dayate goni ay ko awo ji kala dayate goni ay de ji ga eta normal to yemene iba sigi tasuma kan pour ga be kala ya ayo ko ni ji kala ya chugo ko ni abla bismo awo o ba fe ko mundu ko gelara chugo o dono la bisuma ya ko ni amé tasuma fana jiwili fende bi ci sino fatala ka tasuma wili tasuma oche ko tasuma ka jiwili awo ko fende bucce awo ko sino fatala ka jisegal emuna oche ay tasuma ibe jiga mi nano ko ga sigita kan ay so jita shogo ne kana bo tasuma kana ba kala yake takala ya ayo dako ko ina deni ni jokuma chokoro bat sekat otlonge dume jokuma den ani ñina chokoro bat sekat longe olu se ko la jokuma ñine way ay emuna ya olu ti be on olu ti be akara jokuma ko ñine koroba yo akara jokuma deni o ay olu se ko olu te kula nga ñoma may ayo ko kilogram fren nafiki secretary ay muna ya klogre o be fanase ko ma de kana ko sa e to di ni be nafika ke ni bo fodo nondi e bu ko fo mo mi o klotela ni prengo ni mo jamana bo akala ma de donc o kateri amani o lutte se kat yayi o lutte baro ga no may ko zon an nafiki fana se ke sigi ñoy ko de zomi ga fenga sutra ko nana nafiki du nale aya le bafo o lutte se ga barake no may o se ga barake no kabako ayo bismillah amilo ñuna bi alamsa nam jouer kalo kile wolovla sa ba fla le muka ani fla nam aywa amba damin l'indépendant est-ce que ken yere do est-ce que amba yere ta fulo ambassadaka ala ko ke ami mun fora indépendant alif mala minga odi embargo mi ngwe malika sedo mo ko walinu yuma mo ko fe ko akoni willa me wakati mina yugo sisa o kumu kelen kon nana Antonio Guterres ni ale koni oni nyama bay ale la seli kon ke ka ira ka foko ame wakati mina yugo sisa ko bela jelen kon ka nga itike di nyogoma wasa chama cha fanga ya adu sika ke ka nye chuku mina indépendant ale ka la seli do alibi ani indépendant beto non fe ka consider kal nasro sido mo lu koni ka sanction koni willa jouer ka lo clé sabate mene kuna fula ira ka fo BCAO ni ale ko ni la fina fa no kulu ko ni nga waru boy uluwe la silike ka ira ka fo ku kon te ka wari ko ni di mali mal nasro sido ko ni ka sanction ko ni willa kube ka mali ko ni je musaka mina kabiti jo fu sifa war milliard keme alini biduru ani flala ndo ko ni kon nana indépendant alibi ana beto no fe ira ka fo silwa ko ni ale ton ko ni manja ko nga mamugati na ecosisa ko sakaw ko ni de be ka saka sanaw ko ni yoroni ni amugati na ecosisa ayo nouvelle horizon ale ko di nouvelle horizon ale ko male no feminga o de barado ko ni nundona barako fo lebe taliga femen la o de wasa kongo ale psika kele chugo minani o yi insécurité alimentaire ko mun ko na ira ka fo ko balu ton ba bisaba aleni nani o kon menakla moko uluni nyonche odo kumu kon na nouvelle horizon la selike ka ira ka foko mamunu koni nyeshine koni ndoni balo ko fole klane makuka baro koninke ina fo alaina u fe choko mina nouvelle horizon alibi ani abeto nyon fe metalike kalata sebon wale koni shara krawla no oyi nouvelle loi électorale lu ya ira ka foko koni yamara koni di finti la kawma ninga u kambo jamana jamoga koni no fe ko mulage sababu choko jumana ninga politique moko ninga gara koni da olu sena olu fena kana ukambo a no fe ninga gelado olu ga politique ko ta fanfela ola nouvelle horizon aleka la selido alibi ani abeto no fe sisa metalike ayira ka fo barkan ni o franci findi la gawi ko olu koni tali ko kabo madi konna oni ale la nyini konke
an ka fintigilakaw fɛ k'u k'u janto métallique MINUSMA ale ni a bolo minɛnw kɔni na wasa ka se ka olu lakana cogo min na. An ne b'u lakana. Ne yɛrɛ dabalima ba. Yako. Minɛn minnu b'olu bolo. Mun bɛna an dɛmɛ an ne b'u lakana. An kan ka olu lakana. Donc na kun t'u la. Aya. O y'a dan ye. Kana siga. Ni kɔni ne ma deli minɛ. A tɛ nin. N ko ma deli ka mɛn dɛ. Aw bɛna n'aw kɛ minɛ. Ko aw bɛna an dɛmɛ. Mais a b'a fɔ an de k'aw lakana. Laɲini kɛra an de k'olu lakana. An dun y'an wele pour k'an ka an dɛmɛ. Kuma faamu na. An bɛ taa ni Soir de Bamako ye. Ale ko di. Soir de Bamako ale kuma la fɛn min kan. Faɲɔgɔnkulu min n'a bɛ fɔ ma ko Yɛrɛwolo debout sur les remparts ni a ɲɛmaa kɔni ye Ben le Cerveau ni ale yɛrɛ CNT maa ye. Olu ni kunnafonidilaw kɔni barolasigi kɔni kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ni seli kɔni tɛmɛna k'u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa MINUSMA ale bɛ se k'a ka kasa kuru ka bɔ Mali kɔnɔna na cogo min na. Soir de Bamako hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ Colonel Assimi Goïta ale kɔni a yira k'a fɔ CEDEAO ka sanction kɔni wulilen kɔni kɔfɛ ko a kɔni bɛ Malien bɛɛ lajɛlen kɔni fo ko Malien y'a yira k'a fɔ k'u bɛ saya kɔni kɔrɔ dɔ ni maloya o ye. Soir de Bamako ale ka laseli don hali bi ani Soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ministre min ni ale ɲɛsinnen don kalanko kɔni ma ni o ye Dede Ousmane ye ale laseli kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ka kan ka da kɔni kɛ métallique DAO n'olu ye directeur d'académie d'enseignement ye walasa kimɛnni baaraw olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ a laɲininen don jamana ɲɛmɔgɔw olu fɛ cogo min na. Le challenger ale kuma bɛ min kan o de ye Abdoulaye Diop kun. Ale kɔni sen bɛ lajɛ. Ale kɔni diɲɛ bɛɛ y'a dɔn. U kun bɛ lajɛla Bruxelles kaw olu fɛ yen nɔ juin kalo tile 29 tɛmɛnen ka n'a bila juillet kalo tile 2 o la min bɛ tali kɛ ko forum Grand Montana ni a yɛrɛ kɔni kun ɲɛsinnen don farafinna ma ale kɔni kun bɛ o ɲɔgɔn lajɛ la o ɲɔgɔn lajɛ kɔni senfɛ a ye laseli kɛ ka yira k'a fɔ ko ɲɛ ka ɲi ka sin fɛn minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ye ɲɛmɔgɔya ale ni métallique diɲɛ tagabolo ko ɲɛ ka ɲi ka ɲɛsin olu de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko sisan ko kɔni kɛn bɛ jigilamisɛnya kɔni ye ka sabu kɛ gɛlɛya donnen don la ko de kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye ni kana ni gɛlɛya kɔni ye diɲɛ kɔnɔna o la Abdoulaye Diop ale ka laseli don ka bɔ challenger o kɔnɔna na. Info matin information b'a kɔnɔ. O ko di. Ale kumalen don fɛn min ale kɛn bɛ ka ɲininkali de tɛ ko kun jumɛn na CEDEAO mɔgɔw seginna u kɔ. O kɔni fo n'a taara u ɲininka. Fo n'a taara u yɛrɛ ɲininka. Aya. Kun mun na o kuma ale t'a fɛ ko segin u kɔ. A kɔni bɛ ko embargo pourquoi la CEDEAO a reculé. Moi aussi je pose la question. Ils ne veulent pas que la CEDEAO recule. Aya. Ali bi ani info matin bɛ to ɲɔgɔn fɛ. Métallique jamana ɲɛmɔgɔ ale ka baarakɛyɔrɔ so ni o ye présidence de la république Musa Kondo ni ale kun ye jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Assimi Goïta kɔni ka ladili kuma dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye conseil spécial ko ale kɔni ye walan sɛmɛ. A ye walan sɛmɛ. Mobile giriyara ma. Aya. Ɲininkali don. 11h wagati a y'a sɛmɛ kun min na. An bɛn'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Ayiwa l'indicateur de renouveau ko di. Indicateur de renouveau ale kuma la fɛn min kan ni o ye château Aïssata Cissé n'a bɛɛ b'a dɔn château la. Château. C'est pas château. Château. Aya bon aw de b'a fɔ cogo ɲuman na. D'accord. Ko ale kɔni kun kɛn bɛ k'i kanbɔ parlement panafricain nɔfɛ o ɲɛmɔgɔya kɔni nɔfɛ ko nka a kɔni a ka candidature ko a ye a sama ka bɔ a la k'a yira k'a fɔ ko ale t'a fɛ mankan ka wuli a kulu kɔnɔna na o de hukumu fana kɔnɔna na ko layidu kɔni taara a ye k'a yira k'a fɔ ko a ɲɛmaya dankan ko o bɛna di a ma. Fɛn dɔ ka fɛn dɔ ye. A kɔni min kɛ a ye hakilima baara kɛ nin. Indicateur de renouveau hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Kulikorokaw olu fɛ yen nɔ olu ka protection civile ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko tile kelen kɔni kɔnɔna na min bɛ tali kɛ kari 2 olu ka accident ale ni katakatanitigi dɔ ko kɔni accident tɔw kɔni taara mɔgɔ 37 la tile kelen. La hawla wala quwwata. Non man. Hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ. N bɛ tali kɛ terrain ko hukumu kɔnɔna na laseliw kɔni kɛra ni layidu kɔni taara ko ni juillet kalo tile 13 ko terrain kɔni ko a bɛna boli.
ko a essayer ma umenake ko ba essayer le 8 ko le 13 abul damene ala ko yirano ami kay kaw ala ko yirawul ami alibi ani indicateur du renouveau beto no fait ni métallique baloko gelea ale ko ni kala li hukum ko nana barado ko ni nunduna métallique kayra ka foko balo ko ni ton ba bisaba ale ni nani ni keme ale ni binani ani wolonfla no 34147 tonnes de céréales kon benakla mo ko olu ni nyogonche métallique bagambalo ni oye aliment bétail ko ko ni ton ba woro ale ni keme wolonfla no 6700 tonnes olu fena kon benakla wasa gelam kon be ferep se ga soro ala chugo mina ka kunche farkolo nyelaje hukum kon nana yera ka fo kren ala fédération mini onyashino no basketi ko on yana boli male ko na yera ka fo mali basket kala wolonfla ninga olu ko ni sanctionné yera ka fo olu ko ni yimbora basket ko oni ola indicateur du renouveau ale kala seldu amo kuncheno e gadda kala e gadda le gambe comme ya voy wa to di mo wala amu do wa détail la nous ko page follow yi eten nyare anga mali bakono famo chama tumbe tubabu yero budon doere tubabu yero sebene kuka kuka chefaria kuka kewale ulfo ulu chela kelembe bolo fata bataka ojoy samori touré ale tubabu segende chogori tubabu tumba ale tubabu tumba ko ale masi tubabu mo sega soro tubabu tumbu tala nuka seba ya tubabu le fana gale fana farafie mais seba bulu ale de ay aketu tubabu la tactique de la terre brûlée ni tubabu tukura ko munna nu suriyana la ale bo yoro be jeni foti to baganti to binti to dumini o de do niya me bina ngam nan ko rota ka kla kan keleke ntara ka tudi voilà ale tunye masaye ale munti siraka keleke mais ale ka janjo tumbabulo jonjon uba fo limdi mali ale fana lim doke ale ta mba fe ka fo tubabu kana pour que ka fo bamananga le mo famu na yo blanc hagilla mu yan soro tan soro na yo blanc hagilla amke chefari na yo bo hagilla ambe dusta na ya ke imta hagilla ke chefari janjo bu foyku ajume fo ako limdi mande del Haj Samori Touré. Si tu ne peux organiser, diriger et défendre le pays de tes pères, fais appel à des hommes plus valeureux que toi. Comment la surala? Obi na fo ni ITC femina moko wele munu be se kake. Ko ni se ki ka jamana mara. Ko diriger gagna. Ka bawo. Ka ifaye faso mun di ma ka toy bolo. Ni te ko fata défendre ka lakana. Moko wele munu be se. Ko chowere wele mun ye nyanza fere ka tenek. Aflana ko si tu le peux dire la vérité en tout lieu en tout temps. Fais appel à des hommes plus courageux que toi. Koloni tseka chemfo. Koloni tseka chinyefo wati be yorobe. Ako do wele. Munu ni akaria ne akourage bula. Na courage na karia bula ka chinyefo. Muti ça. Ako si tu peux être impartial, cède le trône aux hommes justes. Koni tseka kiri ka nyema. Kani jegenga fankelen taka fankelen toy ka so bi famayala. Ako fangabla la iduma teliyama ani fama mu ladri ani teliya mais est-ce que obeka sisa mo bo rolele tabla ko ka di nyama ma mu ladri e mu tlene ay ni teka tlene ka dro fanga di matlene ma wa mu ladri wa ko si tu ne peux protéger le peuple et braver l'ennemi donne ton sabre de guerre aux femmes, elles t'indiqueront le chemin de l'honneur. Ko ika keleke muru ni tse kota kika jamana toko la ka keleke kika jamana bonno wala ka bojonya la ko ni de sorola ko ika keleke muru ka di musoma hore nyani dambe sra ko muso ba yiri che jume ko si tu ne peux exprimer courageusement tes pensées dans la parole griot, il t'indiquera le chemin de l'honneur. Ko ni famaye ni bisan
ika hakilina nit se ko fo jama ni mogo ye ni sigi ñoye ako jeli wele kana lu ba fo kulu asira yiri la a horanya sira ba yiri ko ho fama le peuple te fait confiance wa ça c'est l'hymne de Samori nanga nyema mbe asira nu yobula hakile ka barake ni obuke horonye tuma tisula parce que fama ikanga fama ika kunkulena kanga kila manga sira voilà donc ninde sa na fora Samori do fama tira abuli kajo aka imni akain ale tubabu ya karle nyoma na fo ya jamfa ka mugo yere ya jamfa mais ali sini farafina anto jamfa de kono e bi ka yera fama do abi kodon dondo ale tumta kele na ale tumta kele la ba fo ale ka kele dem maso généraux ko bo aba fo sini amita kele la ni yoro la na ta don fajira ba wela ko amasini bo ambisuli ka tasisa pour que kele kana ka jamfa na ka boleke aba fo sini amita auta abu da abuta abu chibala na kele da borangata o de ka nyame jamfa be bo ala ke ay wakati mfo o kono na ka sedi ko dondo alega kele ke chuf be kan ngana ko kata wele kana ko kata kele la tara dongongo ko jondo aso alina muso biso kono tar danga ko juno ko dayele ko fama ko ta fu famenti fama ka bla ko yalla sa Chiden tara ko yaya ko ye mu fonte ko fu ko fo ye chiden fu mangi soro asegina ka ko ne a fo ye ko e ko kana ko ngata fu ya tiga bla ko yalla ko te bashi ko ay mo ko saba ko bitale jobi dabo na kele ndo bula kungulo na ale na muso dalu ndo batoy akana utar wa to ale na muso do usegre ko na ko ya to ko chedo o koro sisa o koro ato ko be moto ebolo o bi bakari ni nga to ga muso do ay check se akanfo ya fo na kele no atikari aka na kele na songa fo alima ya isi sagaba ni ya akari ke ni fo fendo de ba ko no de ya muso donc o e ko te fama hadima yo no fama hadima o te fama haklima ya o fama haklima o ti da fama ali ni muso ba ko na ni kungolo wona na o flabe kungolo ire afla kana siga sisa tad manu ko ngui donc ma gaza manga ke fama be manga ke fama o le ba weche ya fa musa parce que baraka ni akli ma fo ni je merci boni mbe karanga jamana na donc anga jamana la ngolo ire fo mo ko fama aywa kambe merci